Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. An ɲɛ bɛ zikiri Sufiya Tarawele ka bɔ Nafaji, a b'an fɛ Cheikh Ali Badara Sangare ale bolo. Nka yanni an ka tɛmɛ n'an ka ɲininkaliw ye, komi ɲininkali damadɔ b'an bolo, yanni an ka tɛmɛ ni ɲininkaliw ye, an bɛ micro tɛnku zikiri ya la fɔlɔ. Zikiri ya, salamu alaikum. Wa alaikum salam Sadu. Sufi, an ɲɛ b'a la i bɛ an karamɔgɔ Cheikh Ali Badara Sangare ale ka so yan bi. Ɔ komi mawuludu tɛmɛna sisan, le 25, le 26 janvier, le 26 janvier 2020, hakili la i yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan, mais kɛnɛ yɛrɛ a tun bɛ cogo di? Alhamdulillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. An bɛ Ala tanu ka Ala fo ka barika da ka sɔli kɛ kira Muhammadu kan n'a sodenw a n'a ka sahabaw ni maa maa tugura Ala kira kɔ fo ka taa se alikiyama jɔ don ma, ka foli lase an lamɛnbaa n'an lajɛbaa bɛɛ lajɛlen ma. Ni an ye an karamɔgɔ Seyidi Aliyu Badara Sangare, ni an y'ale ka so. Siga t'a la. Alhamdulillah, karamɔgɔkɛ, n'i ye ɲininka o ɲininkali in na, o diyara n ye. An ye mawuludu in ye cogo min na, aa an famana ka nin mawuludu ɲɔgɔnna ye. Mawuludu in a labɛn cogo de wa, mawuludu in ladili min kɛra a kɔnɔ de wa, ni mawuludu in ni jamanadenw ye ladilikan ninnu minɛ ka baara kɛ n'a ye, walayi an dalen b'a la, siga foyi t'a la, jamana in a bɛ lafiya. An karamɔgɔ a ye ladili min kɛ, ni bɛɛ lajɛlen ye ladili ninnu minɛ, sabu degun min b'an ka jamana kan, o ye bɛnbaliya degun de ye. Bɛnbaliya in bɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na, a bɛ diinɛ kɔnɔ, a diinɛ yɛrɛ ta ka jugu n'a bɛɛ ye. An karamɔgɔw de fɔ mawuludu in don, a ko a b'a ɲini diinɛ mɔgɔw fɛ tagabolo ko kana y'a la, an bɛɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. A y'o yɔrɔ min fɔ, siga foyi t'a la, sabu ni bɛnbaliya bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ la, foyi tɛ se ka sabati. Foyi tɛ sabati. Bon, kuma min yɛrɛ ye ne y'a sɔgɔ kosɛbɛ kosɛbɛ, minnu ye ne concerné kosɛbɛ ka n minɛ, k'i nisɔndiya, wala ka nisɔndiya kosɛbɛ, aa Ali a kumana bɛn kan, sabu an ka jamana in a makoba b'o la nin wagati in na. Siga t'a la. Bɛnbaliya b'an ka jamana fan bɛɛ lajɛlen na, surtout n'i yɛrɛ y'a ta k'a lajɛ diinɛ kɔnɔ, ni dɔ y'a dɔn k'i ye karamɔgɔ dɔ ka mɔgɔ ye dɔrɔn, a t'i lamɛn bilen. Siga t'a la. N'a y'a dɔn k'i ye karamɔgɔ dɔ ka mɔgɔ ye dɔrɔn, a t'i lamɛn bilen. Au lieu k'a k'i lamɛn k'a dɔn k'a fɔ i bɛ fɛ ka min fɔ, a t'e lamɛn bilen yɛrɛ. Karamɔgɔ a kuman'u kan kosɛbɛ kosɛbɛ walasa silamɛw ka bɛn ta ka ɲɔgɔn minɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. Alhamdulillah. Aa Sufi, i ka kɔrɔfɔ o faamuyara. I ka dɔn k'a fɔ mawuludu in yɛrɛ, jama tun bɛ yen wa, bɛ jama tun tɛ, ani jatala jumɛnw de tun bɛ kɛnɛ kan yɔrɔ, ani kɛnɛ alimentation, kɛnɛ yɛrɛ labɛn cogo, o yɛrɛ tun bɛ cogo di? Aa Usadu, tiɲɛ na jama tun bɛ yen, jama tun bɔra yɛrɛ yɛrɛ. Alhamdulillah. Ne yɛrɛ ne famana ka ni ɲɔgɔn jama ye. Alhamdulillah. Walahi n famana ka ni ɲɔgɔn jama ye mawuludu la. Alhamdulillah, jatalaw tun bɛ yen, Serifila TV ye, Anwar TV, ka taa se ORTM ma, o n'a ɲɔgɔnnaw caman, jatalaw caman ani gendarme ni kɛnɛ kun falen, gardiw fa yɔrɔ kun falen don kosɛbɛ kosɛbɛ. Walahi n y'a ye yɔrɔ in ye, a ye sabu a don ne nisɔndiyalen yɛrɛ de nana, parce que silamɛya an mago b'a la image ka kɛ tan de. Effectivement. Ni silamɛya image kɛra tan dɔrɔn, silamɛya a bɛ mɔgɔw ɲɛfa. Siga t'a la. Alhamdulillah. O faamuyara. Sufi, kumakan laban jumɛn bɛ fɔ i fɛ k'o lase lamɛnbaa cɛman n'a musoman ma? Kumakan laban min bɛ ne fɛ ka ɲɛsin lamɛnbaga cɛman n'a musoman ma, o y'an karamɔgɔ Ali Sangare. An bɛɛ lajɛlen ka Ali Sangare minɛ n'an bolo fila ye. Siga t'a la. Ali ko ye Ala ko de ye. Bilahi Ali ko ye Ala ko de ye. Ala bɛ taa ko in a ma daminɛ nin cogoya la, Ala ka layidu de don, in tansurullaha yansurkum, n'i y'ale Ala dɛmɛ a b'i dɛmɛ. An y'a ye jama min bɔra, walayi ko bɛ nin kɔ min tɛ nin ye, sabu an bɛ Ali ye, an bɛ Ali ye, an b'a ka image ye, Ali bɛ ka kɔjiw tigɛ a sen na, walahi burusi kɔnɔnaw la a b'i ka kɔjiw tigɛ a sen na Ala ka diinɛ fɔli kama. Ala tɛ mɔgɔ ka ɲuman tiɲɛ, n'i y'a kɛ Ala ye dɔrɔn a b'a k'i ye. Ne bɛ Ali ka image ye, n b'a ye a bɛ burusi kɔnɔnaw la, i b'a sɔrɔ kuma dɔw la samara bɔlen don a bolo, a bɛ ka kɔji gɛlɛnw tigɛ, walahi n b'o ye ɲɛ na. O de la n ye fɛn ye ɲɛ na, n ko walahi fɛn bɛ nin kɔ min tɛ nin ye. I y'a ye, n nana mawuludukɛyɔrɔ la, n y'a ye n ko fɛn bɛ nin kɔ min tɛ nin ye. N bɛ min fɔ jama ye bɛɛ lajɛlen ɲɛna, Ali Sangare ko an k'a minɛ n'an bolo fila ye, an k'a minɛ n'an bolo fila ye. Sufiya kɔni b'a la f'a kun, k'a daminɛ sen fɔ n kun, an bɛ sa Ali ko la. Sangare, o de don n ka kuma la. Alhamdulillah. Sufiya, an b'i yɛrɛ fo dan tɛ foli min na. E bɛ se k'i kan fili dɔɔnin komi i yɛrɛ ye zikiridala ye, mɔgɔw sɔgɔlen mana nin waati in na réseaux sociaux kan fan bɛɛ. I bɛ miniti 1 hakɛya, i bɛ kan fili. Faloli mayore. la n'o tɛ Ala ta tɛ. Lima yuridu. O kɔlɔbigi ma Aliyu Sangare. Lima yuridu. Bawa woloden de bɛ Aliyu Sangare ma. Lima yuridu. Baba Daramani woloden Ali Kodo. Lima yuridu. O ne bi kuma ni Sangare mori ye ta. Lima yuridu. O ne bi kuma ni n ka Ali Sangare. Lima yuridu. Zainabu furujɛ Aliyu Sangare. Lima yuridu. Aishata furujɛ Aliyu Sangare. Lima yuridu. O Fatimata cɛ Aliyu Sangare. Lima yuridu. I ma sufiya ya baro kan mɛn wa? Lima yuridu. I tora dɔnnibaw baro tiɲɛtigiw de don. Lima yuridu. Asani bunu sabiti kun bɛ kira nɔfɛ. Lima yuridu. Asani a ye kalima da a la kira la tan. Lima yuridu. Ne ma kira ye ne ye Aliyu Sangare ye. Lima yuridu. O kama ne kɛlen bɛ a la ko jeli ye dɛrɛ. Lima yuridu. O dɔnnibaw dun ka jeli ye ne ye. Lima yuridu. Ali Sangare yafa ne ya mɔ. Lima yuridu. Jɔn bɛ nin da kan jɔn bɛ nin kɛ cogo don. Lima yuridu. I ma ye a ye yaya da ni dugukolo kan. Lima yuridu. Ala a ma yaya sɔn tɛgɛ ma sen na dɛ. Lima yuridu. Dɔnniba min ma maloya ni ni yaya ye ta. Lima yuridu. Ali Sangare bɛ o dɔnnibaw cɛ la. Lima yuridu. Dɔnniba min ye ne dɛmɛ nin diɲɛ kɔnɔ. Lima yuridu. Ne ka Ali Sangare b'o dɔnnibaw cɛ la. Lima yuridu. Ayiwa jɔn bɛ nin da kan jɔn bɛ nin kɛ cogo don. Lima yuridu. Bɛnkɛ Sangare i badenkɛ tanu de don. Lima yuridu. Ne bi kuma ni Aliyu Sangare. Lima yuridu. Kiri kɔrɔ ni y'anw ka Ali Sangare ye. Lima yuridu. Fane. Ne bi kuma ni ka fane mori la ta. Lima yuridu. Fane ni ye Aliyu Sangare tanu ye dɛ. Lima yuridu. Ala ala fane baro lamɛn. Sufiya ya mo baro ni diyara n Ne ye. ko falo lima yuridu. Falo lima yuridu. O falo lima yuridu. An ka barika jabaro masa ye. Falo lima yuridu. Hinɛ jigi la dusukun ɲuman bɛɛ la. Falo lima yuridu. Adamaden mana sufiya ya ye. Falo lima yuridu. Ko ne fane ko wajulu banlen. Falo lima yuridu. Ala y'anw sɔn tagama se Ne mɛn. ko falo lima yuridu. Caman banna jabaro masa la de. Falo lima yuridu. Ah, sufiya ya ye lujuratɔ ye. Ne ko falo lima yuridu. Omi baliga jabaro masa bali. Falo lima yuridu. Ah, idi baliga sufiya ya ye. Falo lima yuridu. An ka barika Ali Sangare ni ye. Falo lima yuridu. I ye sufiya sɔrɔ sabu caman de la. Falo lima yuridu. Kana ɲinɛ sufiya ya Ne ni ko kɔ. falo lima yuridu. Ah, sufiya ya ka sɔn sana yɛlɛ la. Falo lima yuridu. Ko nin ye ne ka ladilikan Ne ye. ko falo lima yuridu. Falo lima yuridu. Falo